Fevrier doya in na mars kalo tile 20 an tun bɛ Yoroso mara la. Yoroso ye an ka tournée étape ye min ka gɛlɛn dɔɔni bawo lakanabaliya ani basigibaliya dɔ bɛ ale cercle in kɔnɔ. Attaque bɛ kɛla tuma ni tuma. Terroriste attaque ani bandi attaque cercle in kɔnɔ. Cercle in tengunen bɛ Burkina frontière de la a fanba. Nka o ma an bali ka na. An hakilinata ye min ye maliyɛn sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an kan ka se u ma. Ni gɛlɛya bɛ cercle kɔnɔ, lakanabaliya bɛ cercle kɔnɔ, maaw kɔni sigilen bɛ. A kɛra cogo o cogo olu ka gɛlɛya ka bon ni maa dɔw ta ye. N'an ma s'u ma ka u ka maliyɛnya jɛ u bolo a man ɲi. O de la an y'a ɲini ka na Yoroso k'a sɔrɔ an b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ. An y'a daminɛ maaw la. Maaw yɛrɛ gɛlɛyaw bɛ yen kosɛbɛ. An sera ani maaw kumana u ye lakanabaliya ni basigibaliya kuma de fɔ kosɛbɛ. An ye foliw kɛ, an kɔseginna ka na Kuri. Maaw ni Kuri fila bɛɛ bɛ frontière de la. Poste frontière yɛrɛ bɛ Kuri de. Kuri fɛnɛ an ye foliw bila mɔgɔw la yen. Ani finitigiw kumana dɔɔni minnu ka baara ye lakana sabatili ye. Olu fɛnɛ y'u ka hakilinaw fɔ an ye n'u ka gɛlɛyaw fɔ an ɲɛna. Kuri kɔfɛ an nana Yoroso dugu wɛrɛ kɔnɔ. Yoroso ye cercle faba ye. Maaw y'an bisimila. An ye o baara daminɛ ni conférence de ye. Ani maaw kumana. Mɔgɔw y'u ka lahalaw di cercle kɔnɔna kow kan. An fɛnɛ ye lahalaw d'u ma. Gɛlɛya dama dɔw bɛ yen u y'a tengu an na. Ni Ala sɔnna o gɛlɛya ninnu an b'u lase jamana ɲɛmaaw ma. Kɔɔri sɛnɛbaliya salon a kɔlɔlɔw f'an k'o kunbɛn pour que ɲinan ta ka ɲa. Yoroso kuranko fɛnɛ cercle mun mɛn kuran t'a kɔnɔ o kan ka se ka lajɛ. An bɛ kibaruyaw lase an ma se ko la. An ye foli damadɔ kɛ dugu kɔnɔ an ka sɔrɔ k'an kɔsegin.